o tun ye 20 janvier 20 janvier o ye Mali sɔrɔlasiw u dilala wali u dabili ni fɛɛrɛ tigɛra tuma min na tubabu fanga o banna an fa dugukolo kan Mali mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye Mali kura tu tigɛ ni ko Mali kura a bɔra kɔrɔlen de la o Mali kura tu tigɛ jamana tɛ taa jamana kana ani jamanadenw lakanani jamana tanga ani jamanadenw tangali ani jamana dugukolo tangali a tɛ taa baaraw kɔ minnu bɛ yen n'olu ye o baarakɛbaaw ye a bɛ fɔ de ma ko l'armée malienne Mali l'armée malienne a dilala tuma min jamana in yɛrɛ a tu kura tigɛra tutigɛbaaw fɛ n'o ye Ala ka hinɛ Modibo Keyita a n'a jɛɲɔgɔnw olu de ye nin baara in kɛ tuma min Mali ni Senegal tun farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Fédération du Mali ye n'o Fédération du Mali o cili ko kuma sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko sɔgɔmada kibaru ale y'a jira k'a fɔ Général de Gaulle tuma min na o tun bɛ Faransi jamanakuntigiya la olu de kɛra Fédération du Mali cili sabu ye don o don ni Faransi kɔnɔnjɛya o ko la o tiɲɛ o bɛna bange Mali kura sigira septembre kalo tile 22 dɔ senfɛ sanba 1960 o waati o don kofɔlen Mali tun ka danbe sigira ma o cɛkɔrɔba n'o musokɔrɔbaw u caman u tɔw bɛɛ lajɛsigi min n'o kɛra kalanso min bɛ yen n'u k'a ma ko lycée technique a tun bɛ fɔ a ma fɔlɔ la de ko collège technique de Bamako o don kofɔlen min ye yan'a tun ka fɔ Mali ma Mali a tun bɛ fɔ a ma Sudan o Sudan baarakɛlaw u tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Mamadu Fanta Madi Sisoko ani Sani Musa Diallo Sudan musow olu kuntigi tun ye Madame Hawa Keita ye o de kɛnɛ kan laɲini tun kɛra ka hakililajigin kɛ Mali drapeau n'o ye Mali jɔnjɔn ye jamanaden bɛɛ lajɛlen u bɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'u ka wuli ko Mali kura to tigɛra Ala ka hinɛ Haja Jɔntan Jabate la ale tun ye kuma nin fɔ ne o de senfɛ ko ka l'armée nationale du Mali ko k'a dilan tuma min na Mali ni Senegal ka jamana kelenya tira k'u fara bɛɛ ka k'i dama jamana ye o y'a sɔrɔ Fédération du Mali sɔrɔlasi jalatigiba minnu bɛ yen o ye jalatigi 86 de ye ninnu tun ye Faransi ka sɔrɔlasi cɛw ye o jalatigi 86 la 47 tun bɛ yen o ye Senegal ye o tun ye Senegal jamanadenw ye 39 tun bɛ yen a tun tɛ fɔ u ma Mali a tun bɛ fɔ u ma ko Sudan o mɔgɔ 39 la colonel 2 tun b'a la kelen o ye Abdoulaye Soumaré ye o tun ye Sudanais ye a tun si bɛ san 55 la waati ale de tun ye Senegal ni Mali faralen ɲɔgɔn kan olu ka sɔrɔlasi daga ɲɛmɔgɔ n'a bɛ fɔ ma ko chef d'état-major de l'armée fédérale malienne a filanan o tun ye colonel Falamadu ye ale si tun bɛ san 56 la nka ale tun ye Senegalais ye ninnu bɛɛ lajɛlen Faransi tun ye bonyamasegin ye tuma min na Modibo Keyita janfa min sirila la n'u y'a gɛn ka bɔ Senegal o tun y'a sɔrɔ o tun y'a minɛ u tɛ kalo tile 21 sanba 1960 min ye Modibo Keyita ye ani Sudanais minnu tun bɛ olu nana Bamakɔ sɔgɔmada joona fɛ u bisimilara i n'a fɔ jamana kumabɔdenw hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Mali tiɲɛ don Mali tun a ka d'a ye Fédération du Mali ka dilan nka komi tubabuw ye u ka kɔnɔjuguya kɛ k'o ŋaniya kɛ o ŋaniya de nana kɛ ni Fédération du Mali cili ye jamana fanga ɲɛmɔgɔw octobre kalo tile fɔlɔ janvier kalo tile 20 sanba 1961 tuma min na Mali denw jɛra ka Modibo Keyita sugandi n'a kɛra Mali jamanakuntigi ye a y'a ɲini lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan a tun ye dantigɛli kɛ o dantigɛli o bɛ tali kɛ l'armée nationale du Mali o dilali la o de kɛnɛ kan waati de la min ye Modibo Keyita ye a ye dantigɛli min kɛ n'i ye bi lajɛ kumakan ninnu hali n'u ma ɲɔgɔn kankɔrɔ sɔsɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kuma in fɔra nanzarakan de la an tun y'a bayɛlɛma bamanankan na kunkurunin b'an bolo kɔrɔ yan an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ
Mali sordasi jalatigi dimisu. Au nom du parti Union Soudanaise RDA. Anga politiki tomba togola no ye Union Soudanaise RDA. Du gouvernement de l'Assemblée. Mali marabau ani Mali wasadenw togola. Et de tout le peuple du Mali. Mali den cɛman musoma demisi maakɔrɔ dugubala mɔgɔ togodala mɔgɔ jamana den minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔkan. Je vous félicite. N bɛ aw tanu faso tɔgɔ la. Pour le choix. Aw sugandili minnu kɛra. Donc vous venez de bénéficier. Ni aw wasalen don n'a ye bi ni aw kɛra wasadenw ye. En raison. K'a sabu kɛ. Du fait que vous avez subi avec succès. Aw ye sɔrɔdasiya dege minnu kɛ ni wasa ni ɲɛdɔn ni kodɔn ye. Les épreuves. Sɔrɔdasiya dege walew la. Ont été proposées. Ni aw lakoloyara ni o dɔnkow n'o sekow ye. Vous êtes la première promotion. Aw de ye Mali jalatigi fɔlɔw ye. Que nous formons. Faso Maliba ye jalatigi fɔlɔ minnu dilan faso kɔnɔ. Sur place. K'u labɛn anw yɛrɛw fɛ Mali la yan. En République du Mali. Faso Maliba kɔnɔ. Avec tout le contexte. K'aw la faamuya, k'aw la dɔnniya ni dɔnko, seko, faamuya, farinya bɛɛ lajɛlen ye. Que cela comporte. Aw ka kan ni lamɔ, la faamuya, la kololi ni la joli min ye. Parce que vous resterez. O sabu la aw na kolokoloya. En contact permanent avec les populations. Aw ye kalikan minnu di o la batolen aw ni Mali jamanadenw aw de bɛna kolokolo ɲɔgɔn na waati bɛɛ lajɛlen na. Donc vous ne serez jamais séparés. Aw ni Malidenw tɛna fara tuguni. Et avec les réalités du pays. Jamana tiɲɛ gɛlɛya a sɛgɛn a n'a cɛsiri aw ni fasodenw de bɛna o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Vous venez il y a quelques minutes. Aw nana sisan. De faire le serment. Aw kali k'aw siɲɛ faso Maliba ye. De défendre. Ka faso tanga k'a kɔlɔsi k'a kisi. Votre patrie. Aw faso Mali. Notre patrie. Aw faso Maliba. Le Mali. N'o ye Mali ye. De défendre. Ka lapasali kɛ ka tangani ni kɔlɔsili ni kisili kɛ. Son drapeau. Mali junjun. Son intégrité territoriale. Mali dugukolo tangale. Je suis convaincu. Ni maniyalen don wa n dan b'a la. Que venant de vous. O kalika siɲɛ minnu bɔra aw halaladenw yɔrɔ. Jeunes Maliens. Mali denmisɛnw. Jeunes élèves. Mali lɔkɔli denmisɛnw. Appelés à être demain. Aw minnu bɛna wele sini. Les cadres militaires de ce pays. Mali sɔrɔdasi jalatigibaw don dɔ aw bɛna kɛ o de ye sini. Que vous tiendrez votre serment. Aw tɛ aw ka layidu aw ka kalikan siɲɛ a ye layidu min kɛ faso ye aw tɛna bɔrɔtɔ fiyewu. Parce que un Malien. Sabu min ye Maliden halala ye. Ne s'est jamais trahi. O tɛ se ka janfa kɛ a tɛ janfa si dɔn a ma wolo a kɔnɔ a ma min si fɛ a ma salo bɔnbɔn si fɛ. Et l'histoire ne le démontre nullement. Kɔrɔlenw ni dɔfɔw u ye min jira n na k'an kala min na. Il a un seul instant trahi son serment. Mali halaladen a ma ka layidu kan bɔrɔtɔ fiyewu o ma deli ka kɛ. C'est pourquoi j'ai la conviction. O de y'a to ne Modibo Keyita limaniyalen don ni laminen don n'a ye. Qu'avec vos aînés. Aw n'aw kɔrɔw. Quand vous serez demain. Aw minnu bɛna sini dilan. Des auxiliaires capables. Aw de bɛ kɛ fanga sinsinna mɔgɔw ye minnu n'u ye seko la. Formés au contact des réalités du pays. Minnu n'u ni laminen don u faamuyalen don u bɛ jamana tiɲɛ a danbe kɔnɔguwanko cɛsiri minnu kan ka kɛ minnu bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kalama. Serment. Quoi qu'il advienne. O kali ka ɲi o layidu ka ɲi a mana bɔ sira o sira fɛ a gɛlɛyara cogo o cogo. Parce que comme je le disais tout à l'heure. Sabu i n'a fɔ n y'a fɔ sisan. Vous. Aw. Qui êtes demain. Minnu ye sini jɔbaaw ye. Les cadres militaires. Mali sɔrɔdasi kodɔnna ni jalatigibaw ye. De la République. Faso la. Il faut. A ka kan. Que vous soyez formés. Aw ka lamɔ ka dege ka kɛ maa jolenw ye. Dans le pays. Faso kɔnɔ yan. Et c'est cette initiative heureuse. O ŋaniya jɛlen de y'a to. Qui a été prise par l'état-major. N'o taara aw ka ɲɛmɔgɔbaw fɛ. Et qui a été saluée par le parti, le gouvernement et l'Assemblée. Ni a foli n'a barikada kɛra Mali ani Union Soudanaise RDA fɛ. J'ai la conviction. Ne Modibo Keyita ni maliyalen don n dalen don a la. Que vous ferez en sorte. Aw bɛna kɛ maa jolenw ni maa barikatigiw de ye. Que vous vous montrerez digne. Aw bɛna kɛ jamana kumabɔdenw ye. Dɔnniya min dara aw kan aw bɛna kɛ danbetigiw ye. Du choix dont vous venez de bénéficier. Sugandili minnu n'o kɛra aw ye k'aw sugandi nin cogo in na tan. Que vous suivrez avec attention et surtout discipline. Sira minnu n'o dɔra aw kɔrɔ aw n'o kɛ o n'o bɔ ni hakili ni kololi ye. Les cours qui vous seront Nka nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ. fournis et surtout que vous vous attacherez tout au long de votre scolarité. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na aw ka sɔrɔdasiya dege minnu n'aw y'a kɛ o kalan sira kan. À ne pas oublier un seul instant. Aw tɛna ɲinɛ don kelen da kelen na. Le serment que vous venez de faire ce matin. Aw ye kalikan minnu fɔ
malidenw ye bi sɔgɔma da in na et qui devra vous guider o de bɛna kɛ aw nuɲuru minɛ walew ye tout au long de votre carrière militaire. aw ka sɔrɔdasiya wale bɛɛ lajɛlen na. Alors je vous souhaite o tuma na sa a tɔ tora an ka duwawu de k'aw ye une bonne scolarité n bɛ duwawu k'aw ye aw ka kalan foori cogo ɲuman na et des succès dans vos études. ka wasa sɔrɔ aw ka kalan na. Mbale masilamalo anga miridoni dugu je oje sayana do wauna. Mbale masilamalo beki miridoni dugu je oje sayabi do dauna. Mbale ma mumini jama anga miridoni dugu je oje sayana do wauna. Mbale masilam jama beki miridoni dugu je oje saya bido dauna. Nanye miri saya la saya bido wauna angundigi mamado saya yotuna. Mbamnata olodenge saya yotuna una abulai olodenge saya yotuna. Fatuma babakira saya yotuna una Khadija furuje yo saya yotuna. Aisha ta furuje yo saya yo tunauna o Hafsata furuje yo saya yo tuna. Balmaw kunnafoni kuncɛla sa kunungo araba n'o tun bɛ na janvier kalo tile 20 ma cogo min bɛ se ka taamakɛlaw bali taamakɛla minnu n'u ka laɲini ye k'a fɔ faransi soldasiw ka bɔ mali dugukolo kan ni o ŋaniya taara wulikajɔ kulu fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement yɛrɛwolo u b'a fɔ minnu ma ko debout sur les remparts mɔgɔw bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u tun b'a fɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya tali o jɔnjɔn min filɛ n'a filɛ nin n'a bɛ fɔ a ma ko avenue de l'indépendance ninnu ye bɔli min kɛ u taara mali sɔrɔlasiw sɔrɔ yen u taara mali kana ani mali lakanani mali kana ani malidenw lakanani o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛ finitigiw sɔrɔ yen sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ a yera mɔgɔ dɔw joginna taamakɛla ninnu na o mɔgɔw la minnu y'u ka ɲɛmɔgɔ dɔw ye o ko ninnu yɛrɛ u sera ka taa a laban u taara ɲamakɔrɔ de k'u sera ka lajɛ kɛ kalo 2 u bɛ nin labɛn na k'a fɔ u bɛna taama kɛ taama min u b'a jira k'a fɔ mali ka bɔ faransi ka bɔ mali dugukolo kan n'a tun dɔgɔdara ka bila kunungo janvier kalo tile 10 na ko ninnu mɔgɔ ninnu ko u cɛrinna polisiw fɛ wala jamana finitigiw fɛ bɔlɔnba min bɛ yen n'u k'a ma ko avenue de l'indépendance ko dabali ni fɛɛrɛ tigɛra an ka jamana kana fɛɛrɛtigɛbaw fɛ ka ninnu karaba k'u wajibiya u kana se ka taama ka sɔrɔ mɔgɔw bɔra diɲɛ fantan naani fɛ faransi jamana kan olu ka maa 2 bɔra faransi jamana kan ka na n'a bɛ fɔ o ma ko gilet jaune l'Amérique jamana kan ko mɔgɔ min bɔra ka na k'o ye Segu Tunkara ye ani jamana wɛrɛw kan fasirilase sɛbɛn in kɛba hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ jamana marabaw tun y'a jiriw la k'a fɔ taama in sira dilen tɛ u ma olu tuma dɔ la kɛra i n'a fɔ olu de ma jamanaden tɔw ladɔnniya kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant a ko tuma na tuma min diɲɛ don o don faransi kɛlɛbolo k'u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ sara u bɛ faga mali dugukolo kan ko furancɛ kelen de kɔnɔ maa dɔw y'u kanbɔ ko a taama ma se ka bɔ mɔgɔ minnu t'a fɛ faransi ka to mali dugukolo kan o kuma ninnu nin kɛlɛ in tun daminɛna kabili Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na waati min u ka lajɛ u tun ye faransi ani farafinna jamana ɲɛmɔgɔw tun ye lajɛ dɔ kɛ po ko kunungo taama ko a ma se ka bɔ wa ni kunungo taama fana o kɛra don ye don min ye mali sɔrɔlasiw olu dilali faso fɛ o ye o don kɛrɛnkɛrɛnnen de n'a fɔra ka fɔ o don de m'u y'u kanbɔ ka fɔ k'u b'a ɲini faransi ka bɔ mali dugukolo kan nin ŋaniya in taara yɛrɛwolo fɛ o k'u tun ye sigili minnu boloda hali n'a y'a sɔrɔ ko kulu dɔ fana bɛ yen n'o ye CDR k'olu fana tun ka wulikajɔ ko tun kun ye k'a fɔ ko Razbach ka se ka labila
Rajbas min be kasola kabli 31 kabli December kalo tile 31 tɛmɛnen ani mɔgɔ 4 wɛrɛw o mɔgɔ ninnu minɛ kun ye k'u tun b'a fɛ ka faso k'u tun b'a fɛ ka dankare jamana fanga na o ko mɔgɔ ninnu fana tun ka bɔkun tun ye fɛn min ye ko u b'a ɲini ka fɔ Rajbas ka bila a dɔ la minnu bɛ yen n'olu ye jamana marabaaw ye u tun y'a fɔ ka fɔ siramadi ninnu ma tamakɛba ninnu u ka dantigɛlikɛla dɔ n'o ye Pape Diallo ye ko ale ye ɲɛfɔli kɛ ka fɔ taama in ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ nka k'u ye layidu ta k'a fɔ ko kɛlɛ in ti bila u fɛ bɔlen min n'a tun kuma fɔra ko a jama fanga tun ma bonya kosɛbɛ ko jama in fanba fana tun ye denmisɛnninw ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko taama in ko u tun y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ maa dɔw de taara ka taa fara ɲɔgɔn kan Bourse Travail da la baarakɛlaw ka bon min bɛ o siraba in kan ko jamana finitigiw de nana k'olu cɛri ka sisi minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko gaz lacrymogène ko y'o kɛ k'u gɛn ko a kɛra sabu ye maa damadama joginna ni Ala sɔnna ma an ka donkibaru nata ninnu na an bɛna walawalali kɛ aw ye an balimaw nin bɛna dansigi kɛ bi donkibaru la an baden cɛ ni musow makɔrɔba ni denmisɛn aw ni cɛ ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala Mahamadu Kulubali